Aw bisimila Yal Sport kan Mali ballon programme ani diɲɛ ballon programme yɔrɔ kelen Yal Sport sanfɛla don an bɛ sɔrɔ Facebook kan YouTube kan ani TikTok sanfɛla aw minnu bɛ k'aw abonné no déjà an b'a fɔ a ye ko merci minnu bɛ k'olu ma abonné fɔlɔ an ɲininen don a fɔ a ka abonné ka cloche de notification activé yaasa an ka video nataw ka se k'o sɔrɔ n bɛna don an ka bi programme kɔnɔna la. Ok, bi an ka programme na an damina se fɛn fila ma min ye CAN 2021 min bɛ ka taa Camerounkaw fɛ yen o 8e de finale ntolanci an damina se o ma ale min ye ka qualifier ka taa Coupe du Monde kɛnɛ kan farafinna match de barrage o tirage fɛnɛ kɛra bi. CAN 8e de finale ntolanci bɛ daminɛ bi janvier kalo tile 23 ni match fila ye. Match fɔlɔ o bɛ bɛn Burkina Faso ale ni Gabon bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 16 kɔnɔna la. O match bannen kɔ Nigeria ale ni Tunisie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 19 na. Janvier kalo tile 24 match fila bɛ min ye Guinée ale ni Gambie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 16 na. O kɔ Cameroun min ye organisateur ye ale ni Comore bɛna kɔda ɲɔgɔn kɔ la nɛgɛ ɲɛ 19 na. Ka hakili jigin k'a fɔ Comore ale kɔni ka joueur 12 de touchelen don coronavirus la. Hali bi an bɛ 8e de finale match de kan min ye Sénégal ale ni Cap Vert olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 16 na janvier kalo tile 25. O kɔ Maroc ale ni Malawi fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 19 na. Olu tɛmɛlen ka bɔ yen sa 8e de finale ntolanci kɔni bɛ kuncɛ janvier kalo tile 26 ni match fila ye. Match fɔlɔ o ye Côte d'Ivoire ale ni Egypte nɛgɛ ɲɛ 16 na. A laban o bɛ bɛn Mali ale ni Guinée équatoriale nɛgɛ ɲɛ 19 na. Hali ni ka sɔrɔ Mali de ka match b'an intéressé kosɛbɛ. An ka dugawu bɛ Aigle ye ala k'u garisɛgɛ victoire la. O kɔ an bɛ don an ka programme filanan kɔnɔna la n'o ye Coupe du Monde tirage match de barrage o kɛnɛ an bɛ don o kɔnɔna la. Ka hakili jigin k'a fɔ ko farafinna jamana 10 de ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Min ye Mali, Egypte, Maroc, Sénégal, Ghana, Congo, Algérie, Cameroun, Nigeria, Tunisie. Ni jamana 10 in na jamana 5 de bɛ taa farafinna ye représenter Coupe du Monde ntolanci kɛnɛ kan. Tirage tɛmɛlen jamana min ni jamana min bɛnna o de filɛ nin ye. Egypte, Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Cameroun, Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Ghana, Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Congo ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye Mali ye ale ni Tunisie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Hali ni k'a sɔrɔ o équipe fila in n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn hali u bɔra ka ntolanci dɔ kɛ san CAN kɛnɛ kan. Mali kɔni ale y'a da don Tunisie la 1-0. Mali kɔni ale dɛsɛlen don ɲina kosɛbɛ min ye ka se ka fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka taa Coupe du Monde ntolanci kɛnɛ kan. Denmisɛnnin ninnu dɛsɛlen don u bɛ fɛ ka histoire créer min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la. Histoire fana y'a jira k'a fɔ ko Mali ma deli ka équipe sɔrɔ technique bɛ min na talent bɛ min na vivacité bɛ min na i n'a fɔ ni équipe an kɔni an dalen b'u la an jigiya b'u kan an bɛ fɛ ka histoire créer min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Côte d'Ivoire ale kɔni garisɛgɛ dɔgɔyara ɲina bawo Cameroun y'ale éliminé Coupe du Monde kɛnɛ kan. Nin bɛ dan sago an ka bi programme na n'a diyara aw ye a aimé ka partager merci.